Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV jabaranin sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan min bɛ ka lase aw balimamuso ani aw denmuso korotumbagaw fɛ. Kunnafoni daminɛ na ka kɛɲɛ ni min ye Bagi ale jaabiw boli ye jumadon juwe kalo tile 25 san 2025 a bɛ k'a fɔ maa min ye Mali bɛɛ da ni u b'a wele Premier National ayiwa ale ye Umaru Jakite ye. Umaru Jakite a yɛrɛ sisan bɛ taa i jɔ san 18 na wa a bɛ k'a fɔ min ye a bɛ bɔ Bamakɔ banumayafɛ bolo kan a tun bɛ kalanso la n'u b'a wele lycée Mama Cham a bɛ k'a fɔ a ye min ye moyenne min sɔrɔ o bɛ t'i jɔ min ye 18,15 de la a bɛ k'a fɔ min ye a tun bɛ kalan bolo min na o de ye science exacte ye. Mali armée bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye malidenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na a bɛ k'a fɔ min ye u ka kɛlɛkɛ pankuru minnu bɛ pan sanfɛ n'a bɛ wele ko drone a bɛ ye k'a fɔ min ye marifatigi ninnu ye ayiwa olu kɔni ye o dɔ wuli hakɛlɔ ale yɛrɛ sanfɛla kɔni na nka a yera k'a fɔ an ka finitigilakaw ayiwa olu ka wuli ka jɔ o kɛra sababu ye min ye o drone kamikaze ka se ka ale jigin cogoya min na o la min ye an ka finitigilakaw u bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati min ye jamana in ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lakana cogoya min na. Walasa ka kɛnɛya baaraw nɔgɔya min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bolo an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ko sabati ma ni o ye médecin colonel Asaba Jalo ye ayiwa ale kɔni ye kɛnɛya minɛn caman kɔni ta ka di an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma yaasa min ye sirabana tuberculose fo ka taa se sumaya bana ma olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na a bɛ k'a fɔ yaasa min ye minɛn ninnu taara ka di sa ayiwa olu kɔni sɔngɔ bɛ jɔ $650 kɔ la a bɛ k'a fɔ minɛn caman bɛɛ la min ye bolimafɛnw olu caman bɛɛ la fo ka taa se min ye furakɛli minɛnw caman kɔni o kɔni y'a yira k'a fɔ nin na kɛ sababu ye yaasa min ye sirabana fo ka taa se tuberculose ani sumaya bana ayiwa olu bɛ se ka kɛlɛ nɔgɔya la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. AES jamana minisiri minnu ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ko ɲɛnabɔli ma olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Niger ale fara la ni o ye Niamey ka bɛn ni jumadon ye su kalo tile 25 san 2025 o siratigɛla o ni Niger Maniema u ye ɲɔgɔn ye n'o ye Abdramane Tiani o kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa olu kan ni nani kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye waribonba min ni o ye banque ye banque d'investissement ale kɔni sɔrɔ ko ayiwa o ka se ka sigi sen kan cogoya min na AES jamanaw yɛrɛ tɔgɔ la o siratigɛla a bɛ k'a fɔ min ye Mali minisiri ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ko ma ni o ye Aloyse Sané ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se Dr Soumana Boubacar ni ale yɛrɛ ye Burukina minisiri ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ko ma a bɛ k'a fɔ min ye Niger ale yɛrɛ minisiri ɲɛma ayiwa n'ale fana ye minisiri ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ko ma ayiwa o kɔni y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yaasa min ye banque d'investissement ale ni yiriwa ko o banque ko ayiwa u ka se ka sigi sen kan cogoya min na AES jamanaw tɔgɔ la. Mali douaniers ka wulikajɔ kɛra sababu ye alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna juwe kalo tile 24 san 2025 ka u bolo da ɲɛnaminimafɛnba dɔ kan n'a bɛ wele ko dɔrɔgu ayiwa ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko cannabis a bɛ k'a fɔ o bulu 104 bɔɲɔgɔnko u ye u bolo da o de kan wa douaniers y'a yira k'a fɔ min kɔni ye dɔrɔgu jugu ye ale bɔra camion de la ayiwa a bɛ k'a fɔ camion fana ale bɔra sigiɲɔgɔn jamana dɔ la ka don an ka jamana kɔnɔna la. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelima na an ni ce aw ka ɲuman dali ani aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nataw la.